Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balima abonnew bɛɛ lajɛlen nin wagati in na muna bɔ ni ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma dakuruɲɛ kelen ko k'aw bɛɛ k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun kama mu foli d'aw ma dakuruɲɛ kelen sabu ni i dɛmɛbaga cayara i tɛ se k'u bɛɛ ta u tɔgɔ ma k'o fo o kosɔn an tɛ se k'aw bɛɛ ta kelen kelen k'aw fo maa an bɛ se k'aw fo dakuruɲɛ kelen ko k'aw bɛɛ k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors a balimancɛ maître Badara Ali Badini di sabali kan ye dɔw kɔrɔkɛ dɔw dɔgɔcɛ dɔw facɛ dɔw dencɛ dɔw ka kalanden dɔw ka kalanfa dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ ne ye mais nin bɛɛ n'a ta ko bɛɛ de ka di ne ye n jugu ko ka di n ye cogo min na n ɲiw yɛrɛ ka di n ye ten ko hali bi an ka to ka taa n'an bɛ taa an bɛ se inshallahu ta'ala. Alors nin wagati in na n bɛna fɔ aw ma ko n bɔra bi tuguni ni mana video kelen wɛrɛ labɛn k'o d'aw ma n'o ye Aji Ayilalu Sanbagason de ye ani istigfar bɛ tagama yɔrɔ minnu na ni a bɛ nafolo sama ka di adamaden ma a b'i ka fantanya ban pepepewu k'i kɛ nafolotigi ye ala tɔgɔ dɔw bɛ yen n'i b'a wurudira f'i ka tila wurudira a gɛrɛsɛgɛ bɛ sɔrɔ ka commencer nin tɛ ten dɛ ni i b'a wurudira sɔrɔ fana bɛ donna a sɔrɔ fana tɛ wari dendenninw ye a bɛ daminɛ 7,000 ka to ka taa 10,000 ni kɔkɔ a bɛ jamaba de ɲɛsin ma n'a y'a sɔrɔ i commerçant ye nin baara i ka bɔ i ka nasi mɔ i ka bɔ ban n'a y'a sɔrɔ i ye jagokɛla le ye wala i k'a mɔ i ka bɔ n'i ye fɛn o fɛn i b'a kɛra ka taa wari bolo kan ou bien hali n'i ye karamɔgɔ de ye i sigilen don i ka du kɔnɔ nin baara ban jama wa jama tɛ kɛ jama lankolon ye jama min mana sigi i ka du kɔnɔ ni k'i ka 20 minɛ k'a dun ka wuli ka tɛmɛ n'o yɛrɛ ye a tɛ na n'o jama sugu ye a bɛ na ni jama min ye nafolotigiw ani hɛrɛ wa n'i b'a kan ala bɛ yafa i ma i jurumu bɛ yafa parce que istigfar lo a baara bɛ kɛ tile 14 kɔnɔ mais i y'a daminɛ yɔrɔ min na dɔrɔn sɔrɔ bɛ yɛlɛma a bɛ baara fajiri wagati ninnu de la inshallah ta'ala n bɛna bɔ n'a gundo ye bi k'o d'aw ma yan'an bɛ don kuma ninnu na an b'a ɲini aw fɛ aw ka banba aw ka abonné abonné chaîne kan n'aw abonné na a kana ɲina a bɛ notification like pour que n'an ye video bila hali n'aw connecté tɛ n'aw connecté ra dɔrɔn video bɛ sin ka jigin aw ka téléphone kɔnɔ yɔrɔnin kelen an b'a ɲini aw fɛ a ye video nin tilan ka taa yɔrɔ bɛɛ voilà mais an b'aw deli minnu bɛ jogo juguya dɔw kɛra olu ka sabari u kana kɛ ten ko nin dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ de kama a ma dabɔ ɲɔgɔn makosa kama dɔw de bɛ olu b'a la minɛ ka taa ala tɔgɔ nin retirer ka bɔ mansin na dɔw b'a yɛlɛma n'o bolo ye o b'a ta u bɛ don groupe ninnu kɔnɔ o bɛ yɛlɛ Facebook sanfɛ o bɛ mɔgɔw anarquer n'a ye a fɔra ko a bɛ jama de karaba ani a bɛ na ni wari ye dɔw bɛ yɛlɛ ko tabdil lo a donna ten a bɔra ten k'a ɲɛfɔ cogo wɛrɛ la hali ala tɔgɔtigi yɛrɛ bɛ fili a ka ala tɔgɔ ma o tɛ baara ɲuman ye minnu b'o waleya kɛra n b'a ɲini u fɛ u k'a dabila sabu a bɛ mɔgɔw de mako sara ala tɔgɔ bɛ fa wuli mɔgɔ la ala tɔgɔ bɛ mɔgɔ kunkolo tiɲɛ ala tɔgɔ bɛ n'i m'a kɛ cogo dɔ a bɛ gɛlɛya jugu se i ma an b'aw deli a kana ta a ka 20 ni escroquerie kama ka maaw ka denw halaki ka silamɛw halaki ka a balimaw silamɛ ɲɔgɔnw ala kira ko di a ko innamal mu'minina el ikwat aw bɛ ka a balimaw de halaki ten a ka dɔrɔmɛ 20 wa tan wa 20 anarquerie kama escroquerie misɛnmisɛnnin kama an b'aw dali ko nin ma dabɔ nin kama a ye sabali an b'a fɔ mɔgɔ si kana video nin partager a ye video partager komi a ɲɛfɔra cogo min na n'a bɛ video yɛrɛ kuturu partager basi t'a la n'a tɛ se k'o partager ka ala tɔgɔ ta k'a ɲɛfɔ komi karamɔgɔcɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min na basi t'o si la mais k'a yɛlɛma k'a kɛ aw yɛrɛ ka hakilinata ye ka ala tɔgɔ nin fɔ ka taa dama tɛmɛ a ma se yɔrɔ min na ou bien a valeur yɛrɛ ni fɛn ou bien ani fɛn min tɛ ɲɔgɔn kasara la k'o bɛɛ fɔ a kan o de ye bɔnɛ ye a ye sabali a kana a balimaw halaki a ye sabali a ye siran ala ɲɛ sabu ni mɔgɔ ɲɛ t'aw la ala ɲɛ b'aw la walayi diɲɛ kuntagala man jan a y'a k'ala kama a kan'o kɛ ɲɔgɔn na inshallah ni fili sɔrɔla kuma nin kɔnɔ k'a ka yafa ma ala kama a kira kama mais tiɲɛ yɛrɛ fɔtɔ o ka kunna kosɛbɛ ala kira le kosɔn an bɛ ninnu bɛɛ kɛra ala kosɔn a kira kosɔn an bɛ nin bɛɛ kɛra alors n'an bɔra o la don an bɛna ɲɛfɔ aw ɲɛna ko kalanbulon ninnu ma datugu kalanbulon ninnu dayɛlɛnnen don dɔw yɛrɛ de faral'a kan an san pour réussir sanfɛ komi n bɛ deli k'a fɔ cogo min na an bɛ mɔgɔw kalan cɛ 30 kalan baara kɛ cogo ɲuman na i b'a baara cogo min na a t'i kɛlɛ i b'a baara cogo min na ka mɔgɔ siri i b'a baara cogo min na ka siri tigɛ i b'a baara cogo min na ka wari ɲini a kɔnɔ i b'a baara cogo min na k'i sago bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ o lɔnniw bɛ kalan sanfɛ ka waati min bɛ walaki cogo min na ka waati min bɛ bɔ cogo min na baaraw bɛ kɛ cogo min na o kalan bɛ k'a sanfɛ buruju bɛ ci cogo min na k'i lolo bɔ k'i lolo lɔn i ka kan ka baara minnu kɛ i ka kan ka lolo ko cogo min na olu fana kalan bɛ k'a sanfɛ ani fana tuguni an ti dan o ma an bɛ turabu ci cogo yira mɔgɔw la a n'a kumadenw bɛ kɛ cogo min na a sarakatiw bɛ bɔ cogo min na o fana o kalan bɛ kɛ groupe nin sanfɛ kalan nin bɛ kɛ kalo kɔnɔ semaine kelen kalo kɔnɔ semaine 4 lɔgɔkun o lɔgɔkun an bɛ kalan kɛ lɔgɔkun bɛɛ la siɲɛ kelen an bɛ devoir kɛ tile 2
n'o faamuyana don o groupe ni ani am ala tɔgɔ bila kan fana mais ala tɔgɔ saniyaniw lo ala tɔgɔ nɔgɔnɔgɔnin ninnu olu ti bila ye saniyani ninnu olu dama de bɛ bila ismullahi azam ninnu minnu saniyani bɛ i b'a baara i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw a sɔrɔ ka teli wa a sɔrɔ bi i wasa i ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa a bɛ tila tuguni ka taa kɛ sababu ye k'i ka lahara nɔgɔya o ala tɔgɔ de bɛ tilan ensemble pour réussir sanfɛ a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ 2000 300 ani darisi 20 numéro de contact an bɛn'o bila commentaire la an ka video jukɔrɔ ayiwa groupe filanan ye jumɛn ye an bolo o groupe ni an b'o wele ko savant en privé savant en privé sanfɛ ala tɔgɔ minnu nɔgɔlen don ani ala tɔgɔ minnu n'i bɛ fɛ ka tɔgɔba sɔrɔ moriya la ka nafolobaw sɔrɔ moriya kɔnɔna na ka kɛ kabako ye moriya kɔnɔ ka baara kɛ ni jinɛ kafiriw ye ka baara kɛ ni jinɛ saniyaniw ye ka baara kɛ ni rohaniyaw ye ani i n'a fɔ mɛlɛkɛw ani i n'a fɔ ka tabdiliw kɛ tabdil nasara caman bɛ yen nɔgɔ de b'a la dɛ olu n'a ɲɔgɔnna ninnu ka nɔgɔ kɛ tabdil la k'a baara k'a wari sɔrɔ suko ni dugujɛ walima ka baara kɛ ni samiriw ye wala ani tabdil saniyaniw n'a nɔgɔninw ani batuta ninnu olu bɛ kalan savant en privé sanfɛ o yɔrɔ la kulon tɛ yen i bɛ ala tɔgɔ dɔ kuma mɛn i dara i tulora mɛ i ɲɛ ti la kan fo ka t'i bɔ i dugukolo kan olu la n'u b'a bila yen o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 6000 kalo sara ye 2000 bari kelen tɛ n'a faamuyana bɛɛ don an b'a fɔ aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na rendez-vous an ka kalanbolo ninnu kɔnɔna na ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna an da se ni ala tɔgɔ nin baara cogo ma ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka to i ka du kɔnɔ ka jama sɔrɔ ka to i ka tailleur la ka jama sɔrɔ ka to i ka garage la hali ni ye mécanicien de ye garage b'i bolo a ti marché la ka jama sɔrɔ i ye commerçant de ye i ka butigi ti marché la ka jama sɔrɔ ka nafolo caman sɔrɔ i bɛna mun kɛ i bɛna ala tɔgɔ nin sɛbɛn astagfirullah i b'a sɛbɛn siɲɛ 66 i bɛ kolojan nin sɛbɛn n'o ye ayilalu sanbagasun i b'o fana sɛbɛn siɲɛ 66 i bɛna ka waati min ci siɲɛ 7 7 nin i b'ale cɛmancɛla dayɛlɛ k'i ka laɲini bɛɛ sɛbɛn a kɔnɔ i bɛna nasi nin i bɛna to k'a min i bɛna to k'a mun sisan lon bɛɛ fajɛri wagati ninnu na i bɛna wurudi kɛ astagfirullah 24 ani n'i tilara ale la i bɛna ayilalu sanbagasun i b'o wurudi 1000 ani 782 i b'a kɛ ten fo ka taa se tile 14 ni tile 14 dafara don wurudi banna saraka min ka ɲi ka bɔ i bɛna ye siko kɔnɔ i b'o saraka bɔ ayiwa i bɛna tɛmɛ ni wurudi tɔ ye sisan i bɛna to ka astagfirullah bɛɛ kɛ don o don sɔgɔmada fɛ i b'a wurudi siɲɛ 1000 i bɛna ayilalu sanbagasun wurudi siɲɛ 1782 i b'a kɛ ten o ye badabada i b'i duuma kan wallahi billahi ta'ala i ka laɲini bɛɛ lajɛlen i b'o sɔrɔ bitorfatu aynun i b'a kɛ ten fo kana kɛ nafolotigi ye n ye nin d'aw ma ala n'a kira kama an bɛ ban ka mɔgɔ dɔw sɔmi minnu bɛ deli k'a fɔ ko olu ye video de ye ko maa ɲɛfɔni bɛ tubabukan na k'olu tɛ se ka tubabukan mɛn ayiwa a kana ɲina an ka video bɛɛ ye 2 n'i y'a ye n'i ye min gosi n'i y'a mɛn tubabukan na kana perese dɛ i jigi duguma dɔɔni i bɛna taa video ni ɲɔgɔnna kelen ye o yɔrɔ la a ɲɛfɔni bɛ bamanankan de la donc o kama an bɛ video bɛɛ kɛ 2 an ka video bɛɛ kelen 2 walasa maa o maa n'i tɛ tubabukan mɛn i bɛna mɛn bamanankan na maa minnu tɛ bamanankan mɛn olu bɛna video sɔrɔ tubabukan na n b'a fɔ a ma k'aw ni ce aw ni baraji ala k'an bɔ su la assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh